la daw Sheikh albarka Allah tanu be masaye masaminye dan fembe dala jeleta atejenya na jenyana ale ala de do na surunyana fana ala de do ngani shiga tanunila imakoke minga jugu ni dana dongele mai makoke minga jugu ni dana wati fana mai makoke minga jugu ndere Mamadou Kansuru Mode Ufa Mamadou Bodoro ale togo dalen do o Mamadou Kansuru ile la nga niko kango fo kata bila kata bla fo sinina ateba o de la halingi masisa ala tanu ateba tanuni abe katara dan fembe dala gele daba ma seku chila moduga demba asanyafu tagata sifure kama au farifure falla Kadadu adunte jigi kabo sanfɛ ka na dugu ma gansan ni yo yɔrɔ yɔrɔ gansan tɛ bari an tɛ gansan mɔgɔ kan modi sisogo ka bɔ kinki jawara mokotika asangamatere tambu sisogo den do balo in kɔnɔ an ti foyi kɔ ni hɔrɔn tɛ min mago b'a yɛrɛ la bari ni cɛbakɔrɔ ni mago jori yɛrɛ la dɔrɔn faso mago bɛ jori la ni mago jori yɛrɛ la dɔrɔn i mago bɛ min na o ye danbe ye an bɛ danbe sira de kan bi Bamako n'o tɛmɛna Mahan Kansuru Mode ani Kakay Kansuru Mode n'a ka di n ye n bɛ se k'a f'i ma kulu Daramɛ parce que fan bɛɛ ka ɲi dɔnkili a fɔra de n'a fɔra an ka taa Ala sira fɛ n'a fɔra an ka taa fan wɛrɛ fɛ n'a fɔra an ka taa sira wɛrɛw fɛ sira minnu ka ɲi m'a fɔ ma bi sira ninnu fɔ de bari bi maa bɛ don sira dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ sira in man ɲi nka i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a man ɲi i b'a kɛ parce que i ta tɛ Gada hɛrɛ ni Mali ka jamu 10 ani jamu 5 in kɔnɔ kunu n'i tun ye ɲininkali kɛ ni diri mɛnna dɔrɔn fɔlɔ maa min bɛ f'i ye o ye Kawusare ye lɛtiri don a t'a to a ye lɛtiri ni dige ma dige fana Ala y'a kɛ o fana t'a to a ye lɛtiri in to a dɔgɔnin bolo nka ci bɛɛ n'a boli sira Ala y'a kɛ muso ye n y'a fɔ Sare ni sigi in tɛ bi sigi de ye Falendaw Abi Daramɛ den
ni sigi inte bi sigi de tuguni bari mo ni be do ko la iba nyenyini ka don ni ya nyenyini ka don ni fe o fe mfa ko ni ba galon tige chewo cheki ma sababu ni fitini nye iba so e dona la fitini de dana ya ba dama hanama de ya ba dama mo ya ba dama nga ka don ka foko ni ene de tai to nga ta sira fe anyena ne ta do achena ne ta do adunya na fana tijani sabu cite dugukolo sanfɛ ni min ka dɔgɔ a bɛ komi tile dɔrɔn a tɛ tɛmɛ dugu la k'a fɔ ko dugu in ka dɔgɔ n y'a fɔ an ka baro kɛ bari an bɛ du min kɔnɔ bi a bɛ komi daw yɛlɛlen don a ye tɛmɛ Minankuru de Seku Amadou de Seku Buye de Seku Dondo de Fali nga nim Fali inte donita Fali nim Fali inte Fali kulobaye ne balmaya ani sinjiya ani koroya ani kabila doni tabagadi no te togo mbora yoro min nambe togo yoro don ngafori ma fali togo mbora yoro min nambe togo boro mo ke togo di ngani baro jara amete be sira yefe alam se ka kunadia do di mama oni ngana ya tekeleni ni ko angata soma wolom la bibulo kaso erete afu wolom la bibulo kaso erete kila daw gelli be ku fentigi de langa ne fantane de yabla kuma de la Seku yo mba fiye kaseti fendo do aka gele ngani ba la jija ka tla che na fa be minna no te ni ya tla che na fa te minna de perdi ka barala na fora jogora be anyoluye na fora maraka wele anyoluye na fora flyeli ani flawi yere dama fona be nyogondo nya fo sare temena ni doni de yemi soro kawula galontala Tara geli
sara fali bo se ku julle yo misira fali bo golle koda mobil kuyana fali bo bakari pullo yo fali mo bintu badana fali fali mo yiba hawa yo fali mo kandela dena fali fali mo fantanda wuyo fali mo debel nyadona fali fali mo mariam jane yo fali mo tata batiri yo afo fali mo ami pullo yo fali mo serifo ndawuyo fali fali mo golle mawdo yo fali mo kumba falina afo fali mo habi nyadu yo fali mo nyafo batilina fali fali mo nene fali yo fali mo bintu falina aduna fali mo daude fali yo fali mo fanta pullona afo fali mo choma pullo yo fali mo hawa pullona fali kodi jamu ñafo sare fali mo ami pullo yo sewu fali mo bi jobana fali fali mo fanta pleni yo sewu minde no dado seku yo melechana ni yoro nya chelele bele chana ba uko chila muduga demba asa ñafo taganta sire fure falla awo fari fure falla o kuma en dingalo nye goron fanyam fa banyam fa ni ya foli chari maduro yere madoge